an ka ɲɔgɔn faamu ninnu y'u ka baara kɛ u y'u seko kɛ don ka gɛlɛn dɛ nka mali la an delila ka ni ɲɔgɔn caman ye an y'a ye o n'i ye mɔgɔ faga ta i ye ko gɛlɛya de i m'a nɔgɔya cour constitutionnelle ka wuli ka bɔ yen o tun se bɛ président ɲɛ k'a sɔrɔ nin su bɛɛ ma bɔ k'a sɔrɔ kuma yɛrɛ ma se k'a sɔrɔ crise yɛrɛ ma taa nin bɛɛ la n'o la yɔrɔ min i ko a yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɔn a ma laban ka tiɲɛ in fɔ wa ko tiɲɛ la a ma ɲa wa mais donc ale tun bɛ tiɲɛ dɔn munna an ma baara kɛ ni tiɲɛ ye kabini a daminɛ la fo k'a gɛlɛya dɔrɔn k'a gɛlɛya mais nin bɛɛ ye mɔgɔ ko de ka gɛlɛya ma ni jamana ko ye mana taw ka ko gɛlɛyara ma kojugu a t'a fɛ ka mara o kan a tilara ka na tɛmɛniw bɛɛ sigi mɔgɔw kunna nin ko bɛɛ bɛ ka gɛlɛya ka don gɛlɛya kɔnɔ mais mun tɛ mali gɛlɛya ye dɛ o y'ale ka faamuyacogo ye mali ko la ale ka mɔgɔ dɔw bɛ yen a t'a fɛ se ka s'u ma ni kow dir'u ma o ka to yen o tuma an t'a lajɛ sa an ka mali lajɛ an ka bɔ mɔgɔ ko la ne b'o de fara président ka kuma kan hakili to b'a la Est-ce que monsieur non est-ce que ça a été un échec? C'est pas un échec, c'est une médiation et la médiation c'est pour essayer de nous faire percevoir les possibilités de règlement de la situation. Mais il faut que ces possibilités soient adaptées à la fois à la circonstance et à la compréhension des circonstances. On ne peut pas désincarner les solutions de notre manière de comprendre et d'évaluer la situation dans laquelle nous vivons, que eux ils voient de l'extérieur. Donc ils n'ont pas peut-être toute notre connaissance de l'effectivité de la réalité des problèmes que nous avons ici. Et ils l'apprennent, ils viennent le gérer avec peut-être leur approche qui est de bonne foi, mais qui est une approche insuffisante par rapport à la profondeur de la demande et de la c'est tout. Merci. Ok, donc ni maître Bathily on a là donc comité stratégique donc olu kɔni ka fɛn banna. Alors, chers internautes de Djoliba FM, bienvenue à toutes et à tous. Nous sommes au sein de l'hôtel Salam. Il est déjà 22h01. Donc, c'était la rencontre, on peut dire la dernière rencontre entre le M5RFP et la délégation de la CEDEAO qui est là depuis le mercredi dernier. Et vous venez de suivre les différentes interventions de Choguel Kokala Maïga, président du FSD et membre du M5RFP, et aussi Maître Mohamed Bathily, qui est aussi membre influent du M5RFP. Donc, ce qu'on peut retenir quand même de cette rencontre, le M5RFP reste optimiste après cette rencontre et peut-être que les communiqués vont suivre cette rencontre selon Choguel Kokala Maïga. Et la CEDEAO quand même a fait sa médiation et ils ont proposé de mémoire, le président de la République restera au pouvoir et la Cour constitutionnelle, comme le président de la République l'a évoqué dans son dernière adresse à la nation, le remembrement de cette Cour. Et ainsi, on va suivre la voie ainsi comme le docteur Choguel Kokala Maïga l'a dit. Ces membres seront enfin désignés, la majorité par les forces vives de la nation et les 3 autres membres seront désignés par le président de la République. Les 3 autres membres qui seront désignés par le président de l'Assemblée nationale qui est contesté par la franche partie de la population sera quand même reconstitué peut-être après les élections partielles, ce que le Dr Choguel Kokala Maïga a dit. Alors ce qu'on peut retenir en grosso modo après cette rencontre, voici ce qu'on peut dire sur cette rencontre. En balma wa amse ga mi fo awnyana ni wati na o ka fo ni wati na ne kay mo wan fla sanga fla o dalimba ka ambi hotel salam la amunu be kan laje Djoliba radio Djoliba pajika o ka fo M5RFP maw chien chama ni min bɛ tali kɛ CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye an bɛ se k'a fɔ nin y'a laban ye o la an bɔra ka kuma minnu lamɛn sisan Dr Choguel Kokala Maïga ani Maître Mohamed Ali Bathily ninnu fɛ o ye k'a fɔ an bɛ se ka mun tɔmɔ nin kɔnɔna la ninnu ka ɲɔgɔn ye jaabi la o ye k'a fɔ CEDEAO maaw kɔni olu nana u y'u ka ɲɔgɔn ye kɔni bɛɛ ye ɲɔgɔn ye maa ma da bɛ gɛlɛyaw na u n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn ye nka maa min ta kun gɛlɛyalen don a la kosɛbɛ o ye jɛkulu ye M5RFP n'olu de bɔra ɲɔgɔn ye la sisan ma a bɛ se k'a fɔ o y'a laban ye kuma min bɔra a kɔnɔna la
kuma la n'an bɛ se ka min fɔ n'an bɛ se k'an sinsin o kan o ye k'a fɔ CEDEAO ma u ko jamanakuntigi ale ka to a nɔ na min ye assemblée nationale ye o kalata ma se ka kɛ yɔrɔ minnu na olu bɛna se ka labɛn ani fana a jirala k'a fɔ cour constitutionnelle min ni mankan fana bɛ ale nɔfɛ yɔrɔ jamanakuntigi ka laseli laban na a y'a fɔ ko cour constitutionnelle ma ko o bɛna falen a maa minnu b'a kɔnɔna la o bɛna falen Choguel Kokala Mayiga ka kuma la sisan a y'a jira k'a fɔ olu la maa 9 de don maa 3 fɔlɔ jamanakuntigi b'o sugandi kuma caman t'o la maa 3 filanan magistrat yɛrɛ b'o sugandi kuma caman t'o la olu la min ye maa tɔw ye olu bɛna sugandi jamanaden minnu bɛ yen n'olu ka kuma bɛ lamɛn n'o ye force vive ye olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan olu maa tɔw sugandi min ye kalata ye n'o nana kɛ kokura ni cour constitutionnelle nana sigi min bɛ tali kɛ cour constitutionnelle ale ɲɛmaw olu bɛna sugandi o assemblée nationale kura in fɛ min bɛna kalata min bɛna kɛ sisan i n'a fɔ a fɔra cogo min na o de kɔfɛ cour constitutionnelle maa 9 o bɛna sugandi o la jamana a bɛ sɔrɔ ka taaɲɛ sɔrɔ min laɲinina M5 RFP maaw fɛ nin kɔfɛ o ye nin nka maa si tɛ se ka foyi fɔ nin na Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ka fɔ la nin y'u ka kuma labanw de ye fɔlɔ u bɛna taa communiqué kɛ sisan min bɛna bila diɲɛ bɛɛ ka bolo kan an b'an sigi o communiqué kɔnɔ min bɔra o hukumu kɔnɔna la an n'o lase aw ma o min bɔra nin jɛrɛ in kɛnɛ kan lamɛnbaaw ni an filɛbaaw o ye nin ye an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma